wallahi billahi ni ko so ama shi din wo fa di sawala wale nini ibwa yoro msigi ni ibwa yoro ni gasigi ikabuka takina ma on ye ta ke tugo beya ebi shi ni ni fa di sawaya ina fa di sawaya iflo mi ka kasa ayi ka dun so ma ebe fa di sawaya ni koro ya koro ti fa bosa ba don mu ti ko ti o ji ni ene ma o mi ni ye che du so ko ni e che bua e ga do ni ka so ko do ibna do kala e ka ni me shi ni na ni loje la ya bi na ikasa a pinala che kasa ah sirke tento wadi ne ra kuno bua ibe ta sara ni ngana wal mai ga kene malata parce que ne ten shi don kula kumo feti o feti fele da ka beni mo ga kile dai me shi don gola e bula la wadi ne bula abi bolo wati bolo ni mo ko yi wante fe ko kuma yere ni men kula ni ga sagari ni ga jama ko be sagari la e mo ko be sagari la ha kana nyini ngade ngana nyini ngable ne ko ta ce da fu ina ni sagari hali ba da sege dere ni bamina kuma te ce ba goro bamne ndo ikola ite fatodo ngai be na ndoni me shi dingen na bi balo me fembeke ibe shinga sokono bi sawo de be ga sokono ite sega foi ke ala mata bara ide se rula fa bi sawo yala jenye fe e ga se so le ga sakati sagabi na wal mani mata woro ni wallahi ne tin shi den ko ha akadi das ba ana bu Aso. Akoroselo. Ya akoroselo. Awo. Mungera itu ka balita. Ai muka da tu kala sa bandi mun kana na ngasa kana. Ni sana ye. Bwa, ma fone mo warti bu. Ne tra para ga bisan sa an sa. Ha. Tawa mele. Ibe sa ga jigi soro ko ni. Oh, itira tan su ko plan na. Ni da sole. Da sole no. Na dele. Waya ga chesa. Nana saka mi ya ko fanga siya. Anyamba ya kumbe. Aku koro tangwanta. Aku koro sa atama. Ida wi ya. Ama shi ge. Oh, tata so ben ma. Ni ta so. Ni ta so ta. Dan ko se ko ba ye mai. Kanga da so wanda la kili ga dere na. Mune kira. Wallahi ni kuma an jo musu ya joro la ni da barage ga nan safai ni sa wa piolo ha ka wa ben sa ga nyogo mute kanan fo wallahi da appela bele bale sa sai no bungui ya ga bune no we trophée ra dinama mer sa ga de tabaski 2023 we a trophée dinama wallahi cincin me fa mbela uma de bikene ma yebe ga ko aga toy wuli kijo ha mo de mo mi na ta do no sa ayo mukera Lefa. Ni saka dona 600. Ni saka mabokena makado yansa. Saka Ni dala tiala, ni ka chokoroba yake. Mbila jigiduguma 600. Ni saka dona ube ni saka madu. Ni saka dona. Wai ma saka sa. Aya shunede. Aye saka de abla. Saka be. Ala mo Ha? Ka saka me kana nai. Abla nganye fo ayake ala ni kira kama. Ala ni kira yede kama. Idate nina. Ayake ala ni kira kama. Ayo ko saka da mo ko Otenya foya. Amuto ne ko konsera bila. Bana bakatoni shweni. Aisa. Yi mangene bina ko Na bana willa wala ba bla ni. Bana ka fe. Bana ta mo ko shibda shweni na. Mfa mbideli. Bideli. Mama ni mo ko te kere yo mai ay tan ko saka ya ala ani kira kama. Bo kana mene kana tenu bla. Bana de bala sa te kalama de. Ni cede do a cew le no na ga bana willa be tata lini ke. Wala ta da ba kama bi ne da tawta dugo no ya. Ha? Mawdeli ala ni kira kama. Wala ne mangene de. Dutigire do. Ne mangene. Ha? Ne mangene wallahi. Idil la fala kama. Mawdeli. La yako amada dabo jago yakana. Na setiye iteni yere kele ay kadi dema yawo.
o man k'a to i k'i dango b'i yɛrɛ la k'i bɛ taa sonyani kɛ e ko k'i man kɛnɛ yanni k'i ka furakɛli ɲɛɲini e bɛ taa sonyani de kɛ i kun lajara anw de y'i gɛn ni patron ay mina sa patron akana tani sa akana tani ala kama akana tani akana tani sa tani wala tani patron ala kama tani ala kama tani ni tani siri musa ka ni ya tente afi mani tani wala dai patron ay chorba ni ka so la sa kasi ka kene di ko ma ngana ay ko jago ya kana tana le kaso la sɛgɛn kana mɔgɔ si bila ni ɲɛ sugu la i y'a faamuya an yɛrɛ minnu filɛ ka ne minɛ ne lɛya se t'anw ye mais an b'an ka baara kɛ danbe kɔnɔna na ani bonya kɔnɔna na ay ne kojugu de kɛ an ka taa ne datugu do i ma ni nin kama tɛ police tɛmɛna a bɛ ne bila ne kan ka datugu do wala ne kan ka datugu de ay aw tali datugu de wala ay aw tali datugu de ni sel tɛmɛna a bɛ bila sa patron ka taa ka to ala ka datugu patron ay taa datugu sa police ay taa datugu ala kama ni sel tɛmɛna a bɛ bila ala mai nai jo ka ye se mai jo ka ye se jo ka ta ni bina wabi meta para ke ta ba na para ke ni bila ka taa wali sanga suye bɔ ka ne da do kuma la man ni ko jeti désormais ne ko kuna ta ne datugu est ce que kuna ta ne wa e de se bara la ele ko ma lo mécanicien se kan so wa i sen ka i bolo kai e ma ti plan dɔ de ta suye ka na n'o ya wala e ka to na e denw bɛ barika baara sɔrɔ wa ni ne y'a fɔ k'e ma ne to wallahi bɔ ye ne to yen ti yafi ma cɛ lahara k'a fili dalen na ye ala jugu sɔrɔ an tɛrɛ ko polisiw ka taa ni e ye walasa e kana lajɛ san ka di muso ma mɔgɔ famubagatɔ e b'i si de ɲɛ ta wallahi i tɛ kɛ fɛn ye fo ka diɲɛ wuli wallahi i tɛ kɛ fɛn ye k'e to faden to kan fo ka diɲɛ wuli e tɛ kɛ fɛn ye mɔgɔ tɔɲɔla jugu de a bɛ yira sigi Kara design i ye nin fana kɛ tuguni